masina fa idha khashiya ahadakum subha fasalli wahidata tutiru lahu ma qad salla. Ciden ko a ko sufɛ nafila ko fila i b'u salli ka tahiya kɛ ka salamu bila, fila i b'u salli ka tahiya kɛ ka salamu bila. N'i siranna ko dugu bɛna jɛ, i ka arakan kelen salli, i ye hakɛ min salli arakan kelen n'a kɛ o wotiri ye. Nin y'a yira ko sufɛ nafila fila fila de don, naani t'a la dɛ, fila fila de i bɛ salamu bila. Ciden y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam. Hadisa na cogo dɔ bɛ yen, salatu layli wan nahari masina masina. Fɛn o fɛn ye nafila de sufɛla la, n'i bɛ nafila de kɛ, tilefɛla la n'i bɛ nafila de kɛ, fila fila de don i bɛ salamu bila, naani tɛ. O de y'a to Ahmada bun Hanbali ɲininkara ko tarawihi nafila arakan fila, ni mɔgɔ min y'o kɛ a ɲinana, a wulila ka taa arakan sabanan na, n'u ko subhanallah a ka sagi de wa? Ahmada bun Hanbali ko wajibi a ka sagi. A ko wajibi a ka sagi ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila. A ye wulili min kɛ ka jɔ ka sagi, a y'o fara salli kan bɛ baara kɛ. Ahmada bun Hanbali ko n'a tigi y'a tugu k'a kɛ naani ye, a ko a ka salli bɛ tiɲɛ. A ko a bɛ komi sɔgɔma arakan fila, farada fila, n'u dafara, n'i wulila ka taa sabanan ma, n'u ko subhanallah, n'i ma sagi y'i tugu k'a kɛ naani ye, ka salli bɛ tiɲɛ cogo min. Ahmada ko nafila fana arakan fila b'o cogo de la. N'i ɲinɛna ka taa sabanan ma, n'u ko subhanallah, n'i ma sagi y'i tugu y'a dafa naani, ko i ka salli bɛ tiɲɛ. Ko parce que ciden ko salatu layli masina masina, a ko sufɛ salli ye fila fila de. Donc nin tigi a ye wulili min kɛ ka taa sabanan ma, n'u ko subhanallah, wajibi a ka sagi, a ka sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila. N'a ye salamu bila, a bɛ bada sujudu kɛ, a bɛ a ten turu duguma siɲɛ fila, bada sujudu ye. Nin de y'a kɛ cogo ye. Hali bi dɔ ye ɲininka k'olu ka alimami ɲinana ko a wulila ka taa sabanan na, k'u ko subhanallah, ko a y'a dafa naani, a y'a dafa naani, naani na in kɔfɛ a ye salamu bila, a ye bada kɛ. N ko u ka salli sahalen don dɛ, mɛ a kɛ cogo ɲuman t'o ye. Nafila kɔni la, ni fila dafara, i sigi, i ɲinɛna, i wulila ka taa sabanan na, n'u ko subhanallah, kana dafa naani dɛ, i sagi ka sigi, i ka tahiya kɛ ka salamu bila. I ye wulili min kɛ ka jɔ ka sagi, i y'o de fara salli kan, i bɛ baara sujudu kɛ. Nin de y'a kɛ cogo ye, mɛ i kana naani tugu ɲɔgɔn na. Dɔw fana b'a dabɔ a kama nafila karaka naani tugu ɲɔgɔn na, u tigiw bɛ kataw la. An ba Aisatu ka hadisa kɛcogo dɔ de y'u minɛ, ko an ba Aisatu ko ciden kana yusalli arba fala tasal an husnihinna wa tulihinna, ko ciden tun bɛ naani salli, kana mɔgɔ ɲininka u ɲali ni u dafali la. Olu ɲana an ba Aisatu ko ciden tun bɛ naani min salli nin ɲɛ, a b'u tugu ɲɔgɔn na, o tɛ. Hadisa in nana riwaya wɛrɛ la Muslimu kɔnɔ an ba Aisatu bolo, hadisa in nana nacogo wɛrɛ la Ibn Abbas bolo. Nin naani ciden tun bɛ salamu de bila u ni ɲɔgɔn cɛ, a tun t'u tugu ɲɔgɔn na dɛ, mɛ komi a tun bɛ jɔli janya u kɔnɔ, n'a ye fila salli a bɛ jɔli janya de, n'a ye fila salli a bɛ salamu bila, a bɛ segin ka wuli ka fila salli ka jɔli janya, ni fila sallira a bɛ tahiya ka salamu bila. Ni naani sallira nin cogo la, o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna, a bɛ sigi ka lafiya. Ciden ka naani ye nin cogo de, salamu de tun bɛ bila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, a tun t'u tugu ɲɔgɔn na. Donc nafila tarawihi, i kana naani salli ni jama ye dɛ, n'i y'a kɛ i ye kataw kɛ, i ye ciden ka sunna bila. Ciden ko salatu layli masina masina. An ba Aisatu ka hadisa min filɛ ye, a bɛ hadisa na cogo wɛrɛ la, ciden tun tɛ naani tugu ɲɔgɔn na, a bɛ salamu de bila ni ɲɔgɔn cɛ. Donc kana naani salli ni jama ye, i ye sunna sɔsɔ kelen. Filanan, n'i ye naani salli ni jama ye, i bɛ mɔgɔw degun de, parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen, ale b'a fɛ nafila arakan fila fila, i b'a sɔrɔ haju dɔ b'a bolo, n'i ye fila salli, i ye salamu bila, ale b'a fɛ ka bɔ salli la ka t'o haju la. Ni e ye naani tugu ɲɔgɔn na, o bɛ bɔ cogo di? I bɛ mɔgɔw degun de, faamubaliya don, i bɛ mɔgɔw degun. I kana naani tugu ɲɔgɔn na. Tuguɲɔgɔnya nana yɔrɔ min ciden bolo, o ye de n'a kelen b'a ka wotiri salli. Mɔgɔw tɛ ciden ka hadisa ninnu de faamu cogo ɲuman na, o de du bila kataw la. Parce que n'i ko i b'i yɛrɛ kalan hadisa ninnu na dɔrɔn, u y'u ye dɔrɔn ko muraja kitabu kɔnɔ k'i yɛrɛ kalan o la dɔrɔn, i m'u kalan karamɔgɔ ɲuman na dɔrɔn, i bɛ bila kataw la. O kataw caman de bɛ hadamaden caman n'an ka jamanaw kɔnɔ. U y'u yɛrɛ kalan hadisaw la de, u m'u kalan karamɔgɔ la, ou bien u ma saraha hadisa sarahu kitabu baw lajɛ, hadisa ninnu sarahu la cogo min m'u lajɛ. E yɛrɛ ye hadisa ye dɔrɔn, i bɛ taa baara kɛ n'a ye ten k'i yɛrɛ kala la. O de bɛ hadamadenw bila ka taa o la. A ye hadisa ninnu karama, a y'u minɛ karamɔgɔw de la, u bɛ karamɔgɔ ɲumanw ye kitabu minnu sarahu, a ye hadisa ninnu sarahu ta o la. Ciden sallallahu alaihi wasallam a kelen a ka so kɔnɔ, a ye a ka wotiri sali lahala 6 la. Lahala fɔlɔ, ciden n'a ye 3 sali, 3, n'i bɛ 3 de sali, wotiri 3, ciden ye sali cogo 2 f'i ye. I bɛ 2 sali, i bɛ salamu bila, i bɛ wuli ka 1 sali. Nin de ye wotiri sali cogo ɲuman ye n'i bɛ 3 sali. A cogoya filanan, i bɛ 3 in bɛɛ tugu ɲɔgɔn na, i tɛ sigi, i bɛ 3 in bɛɛ tugu ɲɔgɔn na. Sabanan, i bɛ sigi ka taya kɛ ka salamu bila. Mɛ ciden ko a kana wotiri sali komi futuru sali cogo, ka 2 sali ka tahiya kɛ, i tɛ salamu bila, ka wuli ka na ni sabanan, kan'o kɛ dɛ. Ciden ko la tusabbihu alwotiri bil maghribi, a ko a kana wotiri misaliya, kana wotiri kɛ komi futuru sali cogo. N'i tɛ ɲa 3 sali cogo, 2 de dir'i ma, i ka 2 sali ka salamu bila ka wuli ka na ni 1 ye, ou bien i ka 3 in bɛɛ tugu ɲɔgɔn na. Nin ye ciden ka wotiri sali cogo fila, cogoya fila filɛ nin ye. Cogoya sabanan, ciden sallallahu alaihi wasallam a ka wotiri sali cogo la, a ye 5 sali ka 5 in bɛɛ tugu ɲɔgɔn na. A ma sigi fo 5nan, a sigira ka tahiya kɛ ka salamu bila. Nin ye joli ye? Nin ye lahala sabanan ye. Lahala naaninan, ciden kelen a ka so kɔnɔ, a ye 7 sali. Tuma min a ye 6 ye, arakan 6 in bɛ tugu ɲɔgɔn na, 6 in a sigira ka tahiya kɛ, a ma salamu bila, a wulila ka na ni 7nan ye ka tahiya kɛ ka salamu bila. Nin ye joli ye? 4. 5nan, ciden ye 9 sali. 9, a ye arakan 8 bɛ tugu ɲɔgɔn na. Arakan 8nan, a sigira ka tahiya kɛ, mɛ a ma salamu bila, a wulila ka na ni 9nan ye ka tahiya kɛ ka salamu bila. Nin ye 5nan ciden ye a ka wotiri sali cogo min a ka so kɔnɔ. 6nan, ciden tun bɛ arakan 11 sali a ka wotiri la. Arakan 2 a bɛ salamu bila, arakan 2 a bɛ salamu bila, arakan 2 a bɛ salamu bila. N'a ye salamu 5 kɛ ten, a bɛ wuli ka na ni 1 ye k'a kɛ wotiri ye. O ciden ka wotiri sali cogo ye ni lahala 6 de. Hadisa sahalen de bɛ nin kelen kelen la. Mɛ ciden ye nin kɛ a kelen a ka so kɔnɔ, i tɛ nin kɛ ni jama ye dɛ. Dɔw ma ninnu fana de faamu, bɛ taa ninnu kɛ ni jama ye. Faamubaliya de don, ani kataw ani mɔgɔ degun. Ciden ye a ka wotiri sali ni lahara 6 dɔra kelen na, o sabatira, mɛ i kelen de bɛ nin kɛ ni yɛrɛ ye ka so kɔnɔ, i tɛ ninnu kɛ ni jama ye.